Biye sibiri marsikalo kliché ki samba flani muganduru amunu be kan laje mali kono mali ko ka hobla jele nyatuma ayo bisimila bi anga dogo ko français kuna foni o keneka la bien marsikalo kliché ki domi kula donen do Dieng Fantan anani bela jaralin fe ko ke muso tola donye mi melanya na maya Dieng Fantan anani bela jaralin fe nga nyinata o kum konna la obrani sungolo koni mi yere la anga jamana konna muso ye ayira ka fo ko be songa dankari koni ke o kanyana jo anu bidili kala je bamunu ke ka sangani 8 mars yere o kum o konna nga amba fo ambala ka kilengele ni muso la ka kilengele bela jarima ko o bonne fête. Bi sibiri anga jamana ministre nyema général de division Abdoulaye Maiga ale makorone do kuchala kaw olu feino mi nyere la kuchala kaw ka 8 mars nyana je ale koni minata o baro koni o kolobo kari yenno mi yere fene na hakoni mina o nyema ya olu yere koni mine kadam ne avril kalo nata kli folo la samba flani muganduru mobli ba fefebe no monu koni be doninta hors norme ola minye surchargé danteme doni mi yere koni naka boli anga jamana siraba koni sanfe ayira la kafo avril kalo kli folo nata o koni mina interdit peu anga jamana o konna la kuna foni de la anga jamana ministre so mi do siraba o ko oluma Nyuro marabolo gouverneur ale koni opération bado koni lancé marsikalo kle worote meni samba fla ani muganduru abe fo fait mi lancement mako sunkalo solidarité édition 2025 ni la unité do were kaseka de men koni do mawu ko munu me dekun olu konna la de men dimi bara here bela jere lemika la be fait mi misiri kona fo misiri ma El Hadji Oumar Tal Nyuro du Sahel ka olu feino ayesi kuna foni o konna la Burkina Faso kaw feino Burkina Faso jamana fintigila kaw ye wili ka jo bado koni ke kunungo juma mina u koni yetatu bamagachi wale tigila maw yere koni na kasanganu ka wili ka jo koni ni u koni ye bamagachi wale tigila ma biolovla ani saba u koni ye olude bone o nina minu yere koni na Jafar Libi aleni Abu Seydou foga tagase u kanyema bado olu yere koni mani abifoma ko Abdul Kaliru u koni ye keke olula ka dankarike olula mi yere koni na Abdul Kaliru mi kunyini nendo abe san kono to bonya ko boka daka akoni feminye bamagachi wole chama koni ke toyini sono ani jurum marabolo okonna la mi yere shibe san bisaba konna dankare kala aleka ko la kasakani kunugo ama fo ala bi ala ka Burkina Faso fintikila ko fangasi ala ka yesi basi alamsado marsikalo kle woro madame wa bufo nema ni ale koni banque africaine de développement ni oye bade o koni vice président chargé du développement régional koni ale bisimlela anga jamana konna la kasangani alamsado nye minyere la abisimlela anga jamana ministre nyama ere koni fe kadaka akani senaboli konte do ware kasega sigika kuma koni keni anga jamana marabolo nyama o koni nyi barakura bolo do ani la yini munu koni misika keno ukabolo di nyokoma ani kado kafo nyokonde me ulu sirafe Femi assurance maladie obligatoire amo kadam ne marsikalo kli mugana tala samba fla ani muganduru amo koni mina suspendu kada kani kuna fonia dira alamsado femi syndicat national des pharmaciens du Mali yere koni fe mina uye ayira ka foko femi abeta kalo chama yere de koni na uka olu juru koni beno muno maseka sara kada ka sangani femi sina farm secrétaire yere koni ka kuma ayira ka foko o kalo chama muno beni uwar masara o beta jo force fa wari milliard chamali o konina mimga ka sababu ka uluka baraw yere konika o kosa kosobe akuna foni o koni charelen ko fe bolo sira o safe kere kosobe mina yirala ka fanga jamana de munu be no sigara be no Mauritanie jamana o konna ma koni udo koni nana fe me karo ka fo Mali konna la nuko wisikin ka ta Mauritanie jamana konna la ko ube umine frontière o la mina o be gele chama koni soro o ka doni ko o lula tuni al na soro ka carte de séjour ni o ka papier dafalendo o bolo o konna o la kasangani kuna foni ya koni charli ayirala ka fo ko munu koni be na société wera o lu fe ko lu de biseka ni gele
gɛlɛya ninnu caman sɔrɔ ko n'o tɛ ko société dɔ kɔni bɛ yen ko ni nan'o fɛ ko o société ta la kɔni tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ i bɛ na cogo min i bɛ segin ten tɔ nɔgɔya la ka sanga ni o kunnafoniyaw carili an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don jamanaden minnu sigilen don jamana kɔkan ko ma o ye wulikajɔ sabati o yɔrɔnin bɛɛ la walasa ka se ka taa ni maa ninnu ka taa u dɔgɔ don u la k'u tɔbɔtɔ tuma min na u kɔni sera kɛnɛ kan maa minnu kɔni bɛ yen nɔ u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka u bila lafiya kɔnɔna la baloko ani u mago bɛ jɔ fɛn fɔlɔ minnu kɔnɔna ka se ka o di u ma ani ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka sogoya kɔni sɔrɔ u ka lafiya ani u donni ko olu la. An ka bi kunnafoniyaw kuncɛ kɔkan kibaru la an bɛ taa Congo RDC ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye tribunal militaire de Butembo ale kɔni ye kunungo juma Congo jamana fintigila ka 55 olu kɔni condamné à mort min yɛrɛ kɔni sababu tɛ dɔwɛrɛ ka da ka yirala ka fɔ ko u bolila fɛn min ye rebelle kulu M23 mɔgɔ olu kɔni ɲɛkɔrɔ ka jamanadenw yɛrɛ kɔni ka olu ni bila farati o la wa o ma kɛ a bannen a yirala ka fɔ k'u kɔni ye binkani wale caman kɛ min bɛ tali kɛ fɛn min ye suɲɛliw la viole fo ka taa se pillage et meurtre olu caman yɛrɛ o kɔni ma wa o kɔfɛ février kalo tile 14 tɛmɛnen fana Congo jamana fintigila ka 212 olu fana condamné la à mort ka sabu kɔni kɛ ni waleya jugu ninnu fana ɲɔgɔn kɛli ye Bukavu marabolo o kɔnɔna la. Mali kunnafoni bolo sira lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na k'a fɔ bonne fête de 8 mars à toutes les femmes du monde entier aw k'an bɛɛ tɛnɛ don ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.